Perelendo. Est-ce que aw ye choix? Est-ce que aw ɲɛ b'a la? Film ne jɛnɛ b'a la bi. Est-ce que aw b'a kalama? Fɔlɔ parce que ne pɛrɛlen don dɛ. Aw yɛrɛ b'a la, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Mali kunnafoni kun fununa wagati dɔ la dɛ. An kun ma tunu, a kɛra fama ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye. Mali kunnafoni kun ye recul de ta walasa ka na ni ko kuraw ye. Je pense que aw ye caman remarqué. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Jɛnɛba ka boutonniw na. An bɛ kɛnɛ mun kɛnɛ kan n'o ye séquence rapide, n'o ye aw ka émission de luxe, n'o bɛ diffuser aw une fois par semaine. Aw b'a dɔn émission in concept ye mun ye, aw bɛ sɔrɔ aw ka chaîne Madi de kan n'o ye Mali kunnafoni point net TV. Comme aw yɛrɛ b'a kalama à chaque fois an bɛ na ni ko kuraw de ye, ka na ni missiliw ye, ka na ni bombardement ye, k'aw bombarder chaque semaine. Est-ce que aw pɛrɛlen don? Parce que mun b'an bolo yan bi, ne ma da la ni ma jugu ni missile ye. Est-ce que aw pɛrɛlen don ka nin kunbɛn? Bon, ko hadamaden ka y'a yɛrɛ de da kɔnɔ. Donc an bɛ kuma di an ka di invité ma, a b'a a présenter aw la. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Kan foyi tɛ? Ko kɛ nɔ. Ouais, dɔɔni. Donc i yɛrɛ ye kuma mɛn, u sɔgɔlen don Mali kunnafoni point net TV de kan. I yɛrɛ merci beaucoup. I nana an ka wele jaabi, a diyara n ye. I tɔgɔ ani jamu ani bɛ bɔ min? Bon, ne tɔgɔ Sulemani Bengali. Sulemani Bengali. Me commune 1 à Dumazana. Dumazana. D'accord, invité, je pense que abonné, je pense que Oye Faniel sera un invité à présentation un peu. Donc Aba est refoigné encore un peu plus quoi. Bon. Bon. Suleiman, bon, JRD Soulbi. JRD Soulbi. Oui, rappeur toi. Ah. Ok, à l'état civil Suleiman Bengali. Suleiman Bengali. Il est bon comme une N. Dumazana. Dumazana. Ah, d'accord. Suleiman, il est sans joli. Bon. Oh, t'es fort. An bɛɛ ye kelen o. E banna k'o de fɔ, est-ce que e bɛna se k'an ka question tɔw de fɔ? Diyagoya mais. I ko ten dɛ. I ko i b'a bɛɛ de fɔ. Awɔ. D'accord, problème t'a la. Donc Suleiman, san'an ka don kow kɔnɔ fɔlɔ, san'an ka bila ka jigin fɔlɔ, donc i b'i bɔ filɛ an ka taa pour que an ka abonné minnu sigilen don u ka téléphone kɔfɛ, n'u sigilen don, n'aw dalen don a ye wuli k'aw sigi, n'aw sigilen don a ye wuli k'aw jɔ parce que missile de b'an bolo yan nɔ, a bɛna bombe dɔ de ci Mali kunnafoni sanfɛ n'importe qui tɛ na yan dɛ, aw yɛrɛ b'o kalama. Jɛnɛba yɛrɛ tɛ n'importe qui ye, a yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la a dan. Donc i b'i kan fili Suleiman en tant que Yafa ne ma mama, i ka duwawu kɛ n ye. Yafa ne ma ne ba, den jigiya ba ye. Kɔnɔ jigi ye yiriba bolo ma, den jigiya ba ye. Sogo jigi ye wulala ngolo ye mama, den jigiya ba ye. Jɛgɛ jigi ye bajiba woyo ye ne ba, den jigiya ba ye. Foli b'i ye. Musoya tɛ ko langolo ye, den langolo ne b'a kɛ ko langolo ye. N'Ala y'i kɛ dunuya fɛn o fɛn terikɛ, o bɛ bɔrɔli na de la. I kɛra président ye, i bɔra muso de la. I kɛra minisiri ye, i bɔra muso de la. I kɛra député ye, i bɔra muso de la. I kɛra alimami ye, i bɔra muso de la. N'i y'a mɛn bi jama diɲɛ kɔnɔ k'i kafa, tila i yɛrɛ b'a dɔn fanga b'i la. Wari ko tanya t'i la, sanu ko tanya t'i la. I janto i wolona la, o la kow bɛ mɛn si la. Minnu ta u tɛ balo le, Ala ka hin'u bɛɛ la. K'u dayɔrɔ suma. An ka abonné ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ko dɔ bɛ ka préparer, est ce que aw bɛ ka yɔrɔ in ye? Nin ye wolobaw de fasa ye. Donc partout diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an baw bɛɛ fɔ, aw bɛɛ gros bisous. An t'aw sara sɔrɔ. Et voilà. Donc Suleiman, Soulbi. Donc Soulbi. Et bien rapport qu'on a sans joli. Bon. Sans duru. Sans duru. Il y a des bana qui agit pour. Il qui agit pour ça, mais il n'a comparé non. Bon, le problème ça là. Album bibolo. Non, album bibolo. Son joli bibolo. Bon, son même bola ka chan EP yɛrɛ bɛ ka préparer. O kan ka bɔ janvier kɔnɔ. Inch'Allah, la koyidana. Ah, ok. Donc Suleiman, il est rapport d'amener sans duru, tu l'as dit. Donc moi j'aimerais savoir, parce qu'il va y avoir herbe bonne be, c'est un be herbe. Donc ne me fait guider donc
depuis a daminɛ parce que an bɛɛ bɛ daminɛ de la fɔlɔ an bɛɛ ma taa yɔrɔ jan mais ne bɛ fɛ k'i da don i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ depuis a daminɛ la fo sisan nɔ. Bon gɛlɛya b'a den sɔrɔla la halisa an b'o gɛlɛya b'a la halisa fɛnɛ n bɛ se k'o fɔ parce que depuis a daminɛ a gɛlɛyara a nɔgɔyara ka tila ka gɛlɛya tuguni fo siɲɛ saba awɔ parce que a daminɛ a b'o nɔ kulo tɛ nin na a y'aw kulo ma daga ɲare a daminɛ groupe de kun don i ma groupe kun ye JRD de JRD donc c'est vrai i ka kuma daminɛ la i kun ye JRD fɔlɔ fɔlɔ donc an kun bɛ bulo kɛ groupe la mais a groupe ko daminɛ yɛrɛ la an ye gɛlɛya dɔɔni k'o la kɔfɛ mɔgɔ nana sɔrɔ minnu bɛ u jɔ n'an ka dépense n'an ka fɛnw ye o kɔfɛ tuguni o bɛɛ nana ban bɛɛ nana bulo daminɛ i yɛrɛ ye fo sisan halisa an b'o cogo de la. donc halisa gɛlɛya min bɛ yen nɔ o bɛ ye financier gɛlɛyaw de ye. i ma bon studio ko kɔni fanfɛla la o nɔgɔyara. a ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ m'o produit. awɔ phénomène ale jɔlen don ni n ka fɛn bɛɛ hali sufɛ ni n bɛ yen a jɔlen don ni fɛn bɛɛ. ni heure o heure ka d'i ye a ko ko Solbi na ne jɔ n'a ye. awɔ n'a kɔrɔkɛ Fe. donc phénomène aw ka foli bɛ yan nɔ aw merci beaucoup Solbi ani Mali kunnafoni tɔgɔ la o tɛ yan donc Solbi i bɔ a fili tuguni an ka taa tuguni n'o faamuya i bɔ ni maa fili tuguni an ka taa pour que abonné minnu bɛ yen u k'a dɔn ko talent tɛ ban de a bɛ yen f'a tɛ ban o tɛ yan. San o san gere bɔ gere kura wɛrɛ bɔra misiki la kɔnkira tɛ ne la jo siga b'i la a kumaba n wele masa Solomana Bahubali fanga bɛ na o de kama mɛ n jama i bi biyan de o pour que ka san se mɛ n'i tɛ k'i ka se anw ye n'i ma bila i bɛ pété tant que phénomène bɛ ne bɛ biri ye n'u y'a mɛn ko Messi jo la u bɛ perese kura ka bɔ joona pour bɛɛ na ta u kɛlen don k'u ɲɛ ta na kɛ n ye cɛ ne dun ye fierté se wana la fierté ne man ta in karaba dɛ c'est Dieu donné k'e ka tɛmɛ ne la jo f'i ka wari kɛ heure bɛɛ n bɛ ka kokura kɛ biti sanfɛ n bɛ ka negezu minɛ k'u tɛntɛn se wana kɔnɔ n wele masakɛ a ka Bahubali biti sanfɛ wa n filɛ heure bɛɛ n bɛ ka kokura kɛ biti sanfɛ n bɛ ka negezu minɛ k'u tɛntɛn se wana kɔnɔ n wele masakɛ a ka Bahubali biti sanfɛ ci donna ne ka fɔ anw fɛ yen de a misiki a taara n sigilen sɔrɔ en lɛzi wa ye kuma caman fɔ n ɲɛna o ko n ka farati a farafin maliyɛn n'u ka séance a dan de don. non kalan ko kuma bannen u yɛrɛ tulo b'i voix la sa u tulo b'i ci tɔgɔ la u b'a dɔn ko kuma tɛ yen ne yɛrɛ sɔnna o tɛ yan. ouais mais i tɛ tila ka jɛnɛba yɛrɛ fasa da i tɛ tila ka dɔ da jɛnɛba yɛrɛ la i ka dɔ da Mali kunnafoni fɛnɛ la o tɛ yan o bɛ diya Mali kunnafoni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ye d'accord donc Solbi ne tun bɛ fɛ k'e ɲininka o e dun t'o rap la o sani e yɛrɛ ka don rap la depuis i yɛrɛ m'a miiri k'i bɛ kɛ rappeur ye jɔn ye rap diya e ye k'e ko ko non fo ne Solbi ne ka kɛ rappeur ye jɔn yɛrɛ de ye rap diya i ye quoi en fait. bon sɔni n ka don rap la yɛrɛ n kun bɛ GRR mɔgɔw de lamɛn génération RR talibi ninnu o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ mais big up à eux. bon olu lamɛnli kɔnɔna la u nana kɛlɛ daminɛ donc groupe cilen n kun bɛ talibi kelen de lamɛn mais n kun bɛ talibi yɛrɛ de lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ. big up à lui a ka foli bɛ yan nɔ halala d'accord donc mais jɔn ye e ka idole fɛnɛ ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ rap diya i ye mais a tigi t'i ka idole ye. awɔ bon n ka idole ye ale de ye fɛnɛ. ale fɛnɛ de y'i ka idole ye. awɔ d'accord donc Solbi i y'i da don rap gɛlɛyaw la i ye dɔɔni fɔ an ye a ko la mais e m'i da don famille ta la parce que i b'a dɔn an bɛ réalité dɔ de kɔnɔ Mali kɔnɔna la a ka di bɛɛ ye lagalagatɔ ka di bɛɛ ye mais a man di mɔgɔ si a ka don ka so a ka bɔ ka so mɔgɔ min bɛ bɛɛ la yɛlɛ a ka di an bɛɛ ye mais a man di mɔgɔ ye a ka bɔ an ka so donc famille la e ma foyi ma genre foyi ma kɛ. non foyi ayɛrɛ ne m'a fɔ ko n bɛ kɛ rappeur ye dɛ ne y'a daminɛ carré kɔnɔ. i kelen k'a daminɛ n bɛ fɛ k'o de fɔ i kelen k'a daminɛ genre hali dɔ m'a dɛn ka taa fɔ so solo bɛ dɔnkili da. bon hali n'o fɔra so foyi t'o la o an ka mɔgɔw ka sira foyi t'olu la u ka foyi t'o la
u kɔni b'a dɔn n tɛ kojugukɛla ye n tɛ mɔgɔ jugu ye fɛnɛ. Parce que c'est ça le problème en fait. N'a fɔra ko nin tigi rappeur dɔrɔn parents caman b'a bila ka taga kojugukɛw de la quoi en fait. Donc a bɛ chaîne dɔw bɛ kulusi yɔrɔ u bɛ tulo sɔgɔ u bɛ rastaw kɛ mais u bɛ gɔni heure bɛɛ i m'a ye donc parents caman ka i m'a ye a ko ka ca quoi. Donc e ma olu si problème. Non ne ma gɛlɛya foyi sɔrɔ o la. Donc o yɔrɔ nin na e bɛ kuma jumɛn fɔ parents ye o yɔrɔ nin na. Bon o ye parents ka faamuya fɛnɛ tɛ kelen ye. Dɔw ka faamuya fɛnɛ tɛ kelen ye. Mɔgɔ ka faamuya tɛ kelen ye puis mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye fɛnɛ quoi. Dɔnkilida kɔrɔ tɛ ka taa i sigi ka jouer min ou bien ka taa gulɔ min ou bien manamana ko o tɛ dɔnkili ye o tɛ dɔnkilida o ye ko wɛrɛ de ye. Donc n'a b'i parents kunna ka ban k'e t'olu kɛ o ma deli k'i y'a la foyi foyi u t'a kɛ kojugu ye fɛnɛ quoi. D'accord donc parents a ye kuma mɛn ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye faites confiance à vos enfants. Bon mɔgɔ fɛnɛ bɛɛ b'i den dɔn ou bien a bɛ se ka kɛ bɛɛ t'i dɔn den dɔ fɛnɛ ni an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ mun na ala k'o nɔgɔya o tɛ yan. Amina. A bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ bɛ lafiya la an yɛrɛ bɛ nin na an si ka hɛrɛ t'a la n'a kɛra cogo min na n'an ka hɛrɛ bɛ mun na ala k'o nɔgɔya. N'an ka hɛrɛ t'a la ala ka kɔn k'an labila siɲɛ kelen o fɛnɛ ka fisa ni ne ye. Donc i pereselen de don. Ayi n pereselen fɛnɛ tɛ mais. Parce que an kɔni tɛ fɛ ka bɔ nin na. An bɛ fɛ ka continuer k'an ka abonné. Oh mais ne e bɛ fɛ ka continuer k'a kɛ ne yɛrɛ t'a la dun a bɛ kɛ ne fu ye dɛ. Ɔ ne ka hɛrɛ bɛ faraci la ne nana i sigi nin kunna ka san 20 kɛ nin na faraci sɛn na don min k'i bɛ taa i ka hɛrɛ nɔfɛ faraci bɛ sɔn k'i sɛgɛrɛ. Ne ka abonné ka di ne trop. U ka di ne kojugu mais bon en tout cas an b'a kɔ bɛ di ala ma o tɛ yan donc i b'i kan fili tuguni an ka taa Sulemani. A ka di n ye musique ka di n ye a duman ye ni n ka fɛn i ye i ka di n ye ni pusi fɛjɛ ye mɔgɔ langoloya sugu dɔw bɛ musique ka di n ye ni nin bɛɛ ye teri jugu fɛjɛ ye jɛɲɔgɔn jugu fɛjɛ ye adamadenya sugu dɔw bɛ musique ka di n ye ni nin bɛɛ ye e de kama u bɛ ka n kɔniya e de kama jogo sugu bɛɛ dara n na mɛ ma jigi u la n'i ye n kanu manege i bɛ faamu jɔn bɛ ni daga nero ne ma da la n'i y'o faamu n'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn la i jija i ko kanu musique ne ka di n ye o de y'a to ne y'o faamu ne diɲɛ n'a tigɛ in faamu ma jigaw la minnu man kanu n'an bɛ taa negesi an bɛ se baara kɛwale bɛ ne la n tɛ perese minnu bɛ kan dɛmɛ ala kan to ɲɔgɔn ye i bɛ se fɛn min na n'i y'o fɔ tɛ waso ye jo gansan tɛ ni y'aw éliminer ala ye ko dɔ kɛ n ye a m'o kɛ n filansi ye. N tɛ se kɛlɛ la dɛ ni bɔra kare kɔnɔ ne ko ni Solvi ni ne tun tɛ plateau kan n tɛ se kɛlɛ la dɛ i tɛ kɔrɔmatigɛ la an t'o bɔ a la. On va attendre. D'accord, Solvi. Est-ce qu'il y a de chance sur une rappeur ba de nous faire featuring kia? Non. Collaborer et tout. Ma chance sur une rappeur ba foi ka featuring. Mais à Kadi une jonga featuring kia mais wakati na. Bon, ame wakati na sansan re. Rappeur mi mega Kadi sansan. O Young BG. Kaliburu BG. Donc à Kadi no rega featuring. Kerto na ni émission re Young BG. Leba manganure ikaspan badon pleno ye sul vie kakadi aye ava featuring ke donc kobe côté. D'accord. Donc Solvi et dado geleola let me faire do ni se gidado ika avantage fenela parce que baro gelabe no ya be i avantage sur to musique yere canal kon. Bon ma avantage bɛrɛ sɔrɔ mais n kɔni ye mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ n dɛmɛ ni n mago ser'u ma diɲɛ wagati o wagati k'u wele minnu bɛ wuli ka tugu n kɔ a kɛra diɲɛ wagati o wagati ni n mago ser'u ma dɔrɔn n b'u wele u bɛ tugu n kɔ n kɔni y'o mɔgɔ sɔrɔ Migos ni n y'o mɔgɔ sɔrɔ alhamdulilayi bi n mago mana s'u ma fɛn o fɛn la u bɛ ɲɛnabɔ u pɛrɛnnen don o la. Donc, merci beaucoup, Migos Mogotea. D'accord. Mais, il m'a rendu forêt. Il m'a Solvi. Depuis, dès l'instant où Aramadine, il veut faire un fait, il veut exercer. Oui, avantage de lui. Mais il m'a rendu forêt.
inyana no yoronko ne kana to ganyi no yoronko ni dona tobla avantage folo yorodi ara madi be fen fe ke ni ba ke na kadi ni ba exercice ba o avantage do parce que boro sababu de men sababu ko be do no konko no de privé ta tout sababu be na donc ala ka sababu nyuma be dambe ma amina ikan filo ko la dans le monde chacun a une dignité mais janto wari gani dame boyla wari kadinye maintenant ta mogola depuis ni fitini mbatu mode fonyana ibe yoro jojire na nga fiye nga nyini fenye wari nte sali ya fo million ankori jiena me munyini wari ko betole wari ma atonga wari jiena me munyini wari ko betole wari ma atonga wari nyini wari yo fantani nyani fantani toro na folo yo fantani senge fanta yae daganye ikani sigi kuma segi pamba me dundola abeye wari kama ikana songa ke jonye parsege ale debe galunge tiyenye ni wari tigu no anti respecte iga goba fiye kite mogo ye tijija yere ye so war fasay donc ni warti mogo eto respecte ne rete ngoni warti gun ite respecte o jagu yare alo yere ali fe o che ai donc warti no ite ne respecte ne bi respecte re war joro quoi d'accord donc en fait ke bogo o yoronna ambo invité commentaire là munu bolo ko l'argent fait le bonheur ani munu bolo ko l'argent ne fait pas le bonheur beka ka réponse dit ka kla ka a raison dit malik na funi be kla ka passer yen ka ko beka commentaire la je ka au répond ka baro ko fait parce que on est ba don ambient au kama d'accord donc Solbi ouais furle noir non furle ne dem san furlente oh mogondi mogoy aish mogon fente mogote Solbi ya fore mogot fora dogata ikata dos kilensor e ma foko mogote ha mo mogote to santo ko mogote ha donc ni tara keletala aish keled me mogote kele bola oh donc dossier dale dem donc dossier dale on me fait quoi dossier là do dossier fene dale lente donc dossier date dem mais mon bon ko bena wakati do il soro kumare ma se folo d'accord iya fore ndunya foko kele bala ko parce que an ko manoko iya fo plateau kan ko mo kote aywa problème tala donc Solbi le me fait yi dado comme émission est sera ko charola le me fait yi dado fait mon bi bolo projet mon bi bolo yi dado la donne bon ni wakati yere la ngalo ga epere préparer go bla bon epé ko na la fene clip kelemo la epé ga ngabla le 24 janvier d'accord dorne projet oui epé titré Solomana en quelque vous voyez comment ay epé titré mais al ni titré mais ba donc tu vois à quel point c'est imposant en fait donc Solbi au dorne projet Orebe mbolo 2023 ka 2023 ere kumbe le 24 janvier avec bla ne jiri fate ante donso no ante donso ame move sugar no igo donso chaun kele igo donso ide muso follow ayo sodo abunye fe igo gorongo abe donga bola igo forogo do uga fari igo foronto ke demuso masoro so kelendo ni wari tigu chaga sola itedu fale go dagono ni ma dola bodoro ibe domi fe na ere teretite ni ekelenge doro ye jurumwe chamamba o jahana mai wafe no pichete iga barakele ode isarai munu jigi safneni ayo kanga ngakwe kuma bemegu laterege imaye bitiga megu beblese
kumaba je suis blindé fadenya ye molo bali yaye suno mimi nyani yo ye ibo don kan be kelen galondu nyango de akanero suna ante kelen so ni mo ite to kan ne bien tu ne te fait quelle là non boro plateau in sans fait je ne vois ni bien kolom c'est c'est kele tala donc Suleiman polikan laba mun di bolo ani kuma kan laba mun di bolo donc il faut en fait que bon ya ami émission bon foli fole aw yɛrɛ de ta ye a ka dɛmɛ na parce que mɔgɔ caman bɛ yen kana dan hali ni album de b'i bolo tant que u ɲɛ t'i la i bɛ ka biri ye diɲɛ bɛ wuli hali n'i nana ni wari ye dɔw bɛ wari minɛ la pour que i ka n'u ka plateau kan dɔw yɛrɛ t'i lamɛn o la yɛrɛ tant que u ɲɛ t'a la i bɛ ka se ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye a kan ka fo o yɔrɔ la an mago tɛ mɔgɔ ka wariko la foyi a y'a dabɔ an yɛrɛ de kan kama donc foli b'aw ye o yɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ la. Merci beaucoup, c'est gentil. Bon, ambia au de kama. Mali kuna funde daile lu de kama. Fenfe projet be mu bolo fenfe bon bolo mali kuna funde de lu de kama. Fantation fe famation fe. Mali kuna funde ka kolonien yele doroni be am so doroni la. Ante o la nya fe konte kelen na parce que ama de gola mali kuna funde famille amba barake no be fo mu de gola ani munu be keneka dala. Donc we foli belebele yɛrɛ ani an lamɛnbagaw ani n ka staff yɛlɛmaw awɔ ni ka abonné mondial foli b'aw ye dɛ awɔ kɔrɔkɛ fe yɛrɛ foli b'a fɛnɛ ni wagati foli b'aw ye awɔ a banna d'accord donc an filɛlikɛbagaw aw yɛrɛ bɔra ka solibi ka folikan labanw mɛn ko dumuni si tɛ mɛn donc voilà aw yɛrɛ bɛ Mali kunnafoni aw bɛ séquence rap tagabolo dɔn ko dumuni si tɛ mɛn ni ko ye séquence rap aw ka animatrice de marque Belexi Geneva Ismaël Niare comme an y'a fɔ ye an bɛ aw de kama commentaire bilalen don ni suggestion bɛ mɔgɔ minnu bolo u bɛɛ bɛ se k'a bila commentaire la Mali kunnafoni bɛ bɛɛ lamɛn on est là pour vous je pense que aw ye transformation ninnu aw y'u choix ka ɲa kɛlen don aw de kama donc an tɛ ɲina an tɛ aw foli dabila aw merci beaucoup f'aw sigiyɔrɔ la d'accord donc an b'a fɔ ye ko à la prochaine.